OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambalma kel media la jeboko malikono malikoka hama foko bisimila kan doko kibaru keneka ne bagrubawi abi doko kun dama drobo kalande maso be ku ka dusmangoya yira ka ken udon to ko sebeni la kura kura ali sanwosan kalansola munne bina ni oye abena ojabi soro doko kun kibaru en kono ni doko kun ina anwila ka se madame Serebara Fatmata Diallo oye muso kesri lenyi kenyere ye chakeda barawla abena wala li soro doko kun kibaru ya kono. Actuellement jala jeboko ama foko bisimila ko kura aka doko kibaru keneka ina fo an nya fo ye baguru bawla chogamna abi wati dama do dem sanu nga to sebeni la kura kura yali kenyere kalansola ngunu ka chayalino kalande somo ko jorolino dem sanu nga kalanta minon sorolla wa unyabu jaguzalena sanwosa ka to seben wari sara amnata igre kulibali anga alega sorolon la je Nia don damadamani kalande ye kalaro taga damne ga soni kalantaw cɛ bɔlɔlɔ siraw kana kun ɲagaminen don ka sabu kɛ kalandenw ka san o san tɔgɔ sɛbɛn lakurayali denmansa caman y'a yira k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw be a diyagoya kalandenw kan kuraw ni kɔrɔlenw k'u k'u tɔgɔ sɛbɛn san o san o ye waleya ye wale min ma bɛn denmansa caman ma sabula u y'a yira k'a fɔ ko olu ɲɛ tɛ a nafa la e be taa den tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la den tɔgɔ sɛbɛntɔ i be wari sara san o san tuguni i be wari sara san o san en plus de i be wari min sara ka scolarité wari normal ni i be tila ka wari de sara tuguni u b'a fɔ ko réinscription an ko o de man ɲi ou bien u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna pourquoi an kan ka réinscription sara an taara ɲiningali kɛ u sera ka min fɔ an ɲɛna dɔw b'a fɔ ko non ko kalo ne école bila la olu be u ka personnel sara vacances kɔnɔna la k'u be personnel sara dɔw b'a fɔ ko u be peinture kɛ ou bien u be banw labɛn o tɛ ne ɲɛ sira la parce que olu be peinture sara u be banw labɛn kalo min den tɛ taa école la o wari be sara mais kalo min den tɛ taa école la pourquoi ne kan k'o wari sara à partir du moment où ne den tɛ taa école la olu fɛ yen den bɛ ne fɛ yen nɔ ne den bɛ ne fɛ yen ne bɛ tuguni n'a kan ka voyage n b'a ka voyage sara a ka loisir n b'a ka loisir sara n'a bɛ fɛ ka kulonkɛmisɛnninw kɛ n b'o sara ne bɛ tila tuguni comment se fait-il que ne b'o sara so kɔnɔ ça c'est tout à fait normal parce que n den de don mais n bɛ tila k'a sara a tɛ yen nɔ fɛnɛ n b'o sara o bɛ kɛ cogo di. kalanyɔrɔ kɔfɛlen ninnu ɲɛmɔgɔw ye olu ye ɲɛfɔli k'an ye min na u b'a wajibiya denw ka tɔgɔ sɛbɛnli ka lakuraya san o san. Laadala tɔgɔ sɛbɛn n'an b'a wele ten réinscription français la donc an b'a kɛ pour que wari sara bɛ se ka nɔgɔya densomɔgɔw bolo cogoya min na parce que an bɛ wagati min na wagati ma nɔgɔ n'i ko ko mɔgɔ ka na wari bakuruba fara ɲɔgɔn kan ka na d'i ma yɔrɔnin kelen na an b'a dɔn o ma nɔgɔ caman ma donc o de la an b'a laɲini somɔgɔw fɛ parents fɛ pour que wari sara yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya olu ma cogoya min na san o san san daminɛ an b'a fɔ u kana tɔgɔ sɛbɛn sara sara o tɔgɔ sɛbɛn sara an b'o bɔ san wari bakuruba la donc san wari tɔ u b'o sara kalo o kalo ou bien n'o bɛ nɔgɔya u yɛrɛ ma cogoya min na u ni école an bɛ bɛn o sara cogow kan voilà o de ye tɔgɔ sɛbɛn lakurayali yɛrɛ kunba ye mais an ye jateminɛ kɛ ka sɔrɔ parents dɔw bɛ yen nɔ ekɔliden somɔgɔ dɔw caman ma faamuya sɔrɔ ko in na mais ko in laɲini kunba yɛrɛ ye ekɔliden somɔgɔw de pour que lafiya bɛ se ka k'u ye wari sara la. Nka min ye Mariam Jawara ye ale y'a yira n na k'a fɔ k'ale ma sɔn u ka nin kuma ɲɛfɔlen ninnu ma. Non, je suis désolée. O tɛ parce que u bɛ réinscription sɛbɛn ka scolarité sɛbɛn ne a bɛ taa cantine na u bɛ cantine fɛnɛ sɛbɛn yɔrɔ dɔw la u bɛ tenue sɛbɛn u bɛ livre imposé c'est à dire que parents d'élèves sɛgɛnnen yɛrɛ de don école privée la
i b'a sɔrɔ u bɛ livre dɔ imposer ka bɛ sɔrɔ librairie fila dɔrɔn de la i b'a sɔrɔ u n'o librairie ye business kɛ donc a bɛ sɔrɔ librairie fila dɔrɔn de la u bɛ sɔrɔ ka jɔnsɔngɔ da o kan bon o ka bɔ yen nɔ u bɛ taa cahier qualité dɔw f'i ɲɛna u bɛ taa c'est à dire que u bɛ taa ka taa fɛn dɔ wala sɔgɔma n'i ye denmisɛnninw tatɔ école la f'u hinɛ b'i minɛ bon o bɛɛ ka bɔ yen u kana anw kɛ i b'a fɔ anw de kan ka olu ka san sɛgɛn furakɛ alors que sɛgɛn bɛ anw yɛrɛ la o tɛ se ka kɛ o. An ka jamana mun fantan ka ca wa an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ k'an ka jamana kalanso caman bɛ yen nɔ kalan caman ti k'u kɔnɔ san kɔnɔ o de b'a to denmansa caman b'a kanu ka taa u denw tɔgɔ sɛbɛn kɛnyɛrɛye ka kalanso ninnu na nka min ye san o san tɔgɔ sɛbɛn ko ye o wari bɔlen bɛ ka kɛ degun caman ye mansaw ma walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na a ka kan kalanden mansaw ani kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw ka sigi ka fɔ kɛ. Filen mun lakodɔnnen don ni tobilikɛ minɛ ani an ka ladalafɛnw dilanni nka an bɛ don min na ko bi a jatelen don sokɔnɔmasirifɛnw fɛ ni filen sugu ninnu feereli kɛra sababu ye ka maa caman ka sɔrɔ sira yiriwa an ka jaga nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw lajɛ. Kabini wagati jan filenw kun jatelen don tobilikɛminɛnw fɛ n'o labaralen don musolakaw fɛ kosɛbɛ nka an bɛ don min na i ko bi a jatelen don fɛnw fɛ minnu bɛ an ka sokɔnɔnaw ani baarakɛyɔrɔw pari ni k'u cɛɲa a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn bɛɛ ye a dilanbagaw ka fɔ la ni filen ninnu bɛ se an ka fɔlikɛminɛn caman dilan i n'a fɔ balani gɔni fo ka taa se kora ma o n'a ɲɔgɔnna caman Bamako bolola baarakɛyɔrɔba n'o bɛ wele ko artisanat de Bamako an ye Mr Jakite sɔrɔ ye n'ale b'a da don a don cogo la nin baara in na. Bon hakilina min kɔni nana n'a ye kɔni parce que fɔlɔ kun kelen bɛ an ka molokolaw ani an ka serikɛlaw ni mɔnikɛlaw ni donc wagati yɛrɛ y'a sɔrɔ filen yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na o wagati i b'a sɔrɔ filen yɛrɛ kun prix yɛrɛ kun ka di o wagati yɛrɛ i bɛ se ka filen sɔrɔ 80 an nana an sigi ka hakilina dɔ ta est ce que n'an nana ka na dessin dɔw bɔ a la filen yɛrɛ la ka peinture kɔ a la k'a décorer est ce que nafa wɛrɛ tɛna y'a la min tɛ olu ye wa donc ala y'a kɛ an nana hakilina sɔrɔ k'o k'a la bon a réussir an bolo fɛnɛ n filɛ ka waati min fɔ an bɛ filɛ ninnu sɔrɔ 80 cayalenba ye 100 mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi filen yɛrɛ bɛ 100 180 1000 1000 ni 200 1000 ni 400 a den kelen. Bolola baarakɛla bɛɛ n'a ka baara kɛcogo don Mesi Danbele b'a da don a t'a kɛcogo la ko fɔ n ye. Donc sisan filen genre a ka ca mais dilancogo fila de filen na fo ka taa se 3 ma bon dɔ bɛ yen o filɛ nin o bɛ 6 quoi min bɛ gratter ale filɛ nin ale bɛ gratter de ou bien ni mɔgɔ n'a bɛ fɛ ka personnaliser an bɛ tɔgɔ sɛbɛn ni kɛrɛ fɔlɔ an bɛ commencer ka gratter an bɛ peinture k'a la peinture couleur min ka di an yɛrɛ ye pour que ka se ka varier donc an ka peinture k'a la après n'a jara dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka vernis k'a la k'a bila tile la o ye nin modèle ye bon nin modèle filɛ nin ye unique ye bon nin ye kɔɲɔmuso ta o de ka di kɔɲɔmuso ye sisan n'i y'a nin fara siɲɛ ka ban wagati min na i b'a bila a ka ja dɔɔni donc i bɛ sɔrɔ ka peinture ta ka tɔgɔ sɛbɛn a la k'a décorer bon ka sɔrɔ ka vernis k'a la k'o fana bila tile la o de ye filen yɛrɛ dilancogo ye. Nin bolola baarakɛla ninnu kɛrɛfɛ an ye filen ɲɛgɛnni kanubaga dɔ sɔrɔ. On nana objet d'art d'ossa qu'a dit tonton ma qui va partir en France ce soir même. Après des mots ma cadeau là. Je pense que ça signifie beaucoup. Enfin chamaira avant la culture là, car le Mali est un pays de culture très riche. C'est un cadeau de souvenir aussi. Né de rentrer tu vas de encore avoir malien d'adima au fierté d'oeil. Au fin d'oeil après ça blatique ça blaga bureau qu'on a avec yɔrɔ découleur ka yɔrɔ cɛɲa. Monsieur Darame n'ale bɛ nin baara in kɛ kabini a ka dɔgɔ wa a ka baara ɲɛsinnen don filen ɲɛgɛnni dɔrɔn de ma a gundo fɔ. Ne bɛ filen dilan yɛrɛ n'i nana n'i ka motif ye ou ko ka karisa ni de ka di ka kɛ n ka filen na n b'o fɛnɛ k'a la a nafa ka ca fo k'a dépasser a fɔlɔ yɛrɛ mun ye muso de b'a utiliser filanan ye mun ye a bɛ bila kɔɲɔminan na fɛn bɛɛ a collier o ne b'a kɛ collier k'a kɛ décoration ye bon ne yɛrɛ bon par rapport ne ka client fama malien yɛrɛ bɛ marché min kɛ ne kun yɛrɛ hali étranger t'o kɛ parce que ni kɔɲɔ bɛ kɛ dɔrɔn kɔɲɔmuso minan complet ne b'a dilan filen na. An bɛ don min na i ko bi filenw ɲɛgɛnni kanunen don kɔkanmɔgɔw fɛ ani maliyɛn caman fɛ barisa a jɔyɔrɔ ka bon an ka ladalakow la tobilikɛminɛnw kɔfɛ a bɛ se ka kɛ fɛn cɛɲumanni caman ye o de y'a to mɔgɔ caman b'a san ka kɛ lajalifɛnw ye kɔɲɔ ni sanyɛlɛmaw ani ɲɛnajɛ caman na okumu kɔnɔ nin baara in kɛlen don maa caman de ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye hali n'o y'a sɔrɔ filenw sɔngɔ yɛlɛlen don an bɛ don min na i ko bi.
Abi wati dama dobo sukuni kura ale matarafalen no Bamako kaw fɛ nga an bɛ don minɛ ko bi ale bɛ lahalaya cɛjugu kɔnɔ ka sabu kɛ nɔgɔ cɛjugu minnu bi a kɔnɔna na ni wale in kɛlen no ka feerekɛlaw ani sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen degun an ka jɛ ka Fatumata Sisoko ka sɔrɔlenw lajɛ. Suguni kura ye yɔrɔ ye min matarafalen do kosɛbɛ Bamako sigibaw fɛ u ka sanniw i n'a fɔ nafɛnw yiridenw jɛgɛw ani fɛn suguya caman wɛrɛ nga a bɛ waati bɔ feerekɛlaw sannikɛlaw ani tɛmɛsennamaw bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni o ye ɲama ye sira sanfɛ kuma dɔw la a bɛ na ni sira tiɲɛni ye Jibril Buhari bɛ ɲɛfɔli kan mais n'i y'a ta k'a lajɛ o k'u bɛna siraw de dilan ni gouvernement y'o baaraw daminɛ o ye logo sugukɔrɔ sira dilan an y'o ye bon o nana ko b'an ka sira fana dilan sira ye devoir de ye bon an ka président ɲini o fɛ n'o ye Abdoulaye Cissé ale de 4e vice-président assemblée kɔnɔ bon ale de Mali sugu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'o ye Sénat Mali ye ale y'o président ba ye ale y'a yir'u la komi yan activité fanga ka bon n'a ma ɲɛ a bɛna goudron dilan comme phase 2 don a bɛ phase 1 minɛ a b'o dilan ka sira gratter bon ɲama ma cɛ sira fɛnɛ ma dilan bilen. kuma dɔw la mobili minnu bɛ na ni feerefɛnw ye ani sannikɛlaw jɔyɔrɔ ko ye baara ye. client dɔw yɛrɛ bɛna se ɲama yɛrɛ état bɛ dɔ empêcher ka jɔ ka sanni kɛ parce que kasa bɛ ɲama nin na vraiment a man nɔgɔn mais komi mɔgɔ tɛ se ka balofɛn bila a faga fɛn kɔni i y'a faamuya ara ye hali mobili min yɛrɛ bɛ jɔ ka na livraison yɛrɛ kɛ sugu kɔnɔ mobili min bɛɛ tɛ jɔ ko ye problème yɛrɛ de par exemple ɲama yɛrɛ n'a sira yɛrɛ minɛ hali usagers yɛrɛ tɛmɛ ko bɛɛ ye baara ye. Suguni kura feerekɛla dɔw ka fɔ la mairie jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na. Ba ni mairie bɛ yen bon donc avec dans une grande ville comme ça ko Bamako ɲɔgɔn si ɲama mɔdi man ka temps ta jango sugu yɛrɛ la tuguni a ma nɔgɔ dɛ parce que chaque jour que Dieu fait o bɛ na o bɛ na sale minɛ an bɛ wari di mais en temps normal olu ka na sugu sanuya mais o tɛ na an t'o ye an bɛ kuma fɔ o fɛ l'heure bɛɛ mais o bɛ na mais an bɛ k'a sara voilà parce que comme président yɛrɛ sugu président yɛrɛ ko an k'a sara parce que n'an m'a sara donc o bɛna sɔrɔ k'a ka argument de don dɔ la k'a fɔ ko an yɛrɛ tɛ ka salen sara ko an ka ɲama cɛ donc a ko an ka ɲama cɛ donc o bɛ se ka kuma ja don dɔ la. parce que taxi bɛ ka sara yan kuma bɛɛ wari bɛ fara ɲɔgɔn kan tasuma tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ quoi. Sulemani ka fɔ la hali n'u ko k'u bɛ ɲama in cɛ a bɔnyɔrɔ ko bɛ kɛ baara ye. An yɛrɛ ye bolo fara ɲɔgɔn kan ka wari yɛrɛ sɔrɔ an bɛna ɲama in cɛ an b'o fɛɛrɛ de la sa a cɛli position an yɛrɛ ka décision an bɛna cɛ an yɛrɛ ye an ka volonté la an bɛna cɛ parce que ni mairie tɛ k'a ka baara kɛ donc an yɛrɛ fana tɛna an ka baarakɛyɔrɔ bila ɲama kama an bɛna hali an bɛ fɛn min yɛrɛ sɔrɔ k'an ka bénéfice an b'an ka tɔnɔ ta an ka denbaya balo tɔnɔ in an b'o ta k'o cɛ ɲama cɛ n'o ye o fana ka fisa an fana ka to nin cɛ ma. Voilà, bɔnyɔrɔ ko fana fɔra problème mana bɛ yen an yɛrɛ taara n'an y'a cɛ an bɛ taa bɔnyɔrɔ min na o fana fɔra degun b'an kan. Jamanadenw ka kɛnɛya bɛ sigida lasaniyali la suguni kura bɛ lahalaya min na b'a to mɔgɔ tɛ se k'i jigi da yɛlɛmani kan sisan. Fatumata Jallo ale muso cɛsirilen mun ka ca bɛnnen no nakɔ sɛnɛ ani jɛgɛ mara ma a bɛ nin baara in na a bɛ san 10 bɔɲɔgɔn bɔ bibi na a jatelen no mɔgɔw fɛ minnu cɛsirilen no kosɛbɛ muso ka ko la Abdoulaye Mega wulila ka s'a ma an ka jɛ k'a ka sɔrɔdenw lajɛ. Je te forme 48 heures et le 3e jour tu peux installer ton entreprise avec 500 francs CFA. Fatumata Jallo ye cikɛla ye ani togoda muso fɔlɔ dɔ Mali la min ye nakɔ baara daminɛ fɛn wɛrɛ kan min tɛ dugukolo ye ani k'a ni jɛgɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bamako togoda musow ka ɲɛmaa don ani kɛnyɛrɛ ye baara yɔrɔ min bɛ wele ko univers de poisson o tigi don. Madame Seri baara jɛra baara dɔw kɔ a tun bɛ min na san 14 walasa k'i ɲɛsin a ka nakɔ baara ma ani a ka jɛgɛ baara ma. Alhamdulilayi ye baki caman bɛ yen bi basɛnw bɛ yen jardinw bɛ yen an bɛ mɔgɔw kalan an bɛ mɔgɔw former nafa a ye nafa mun ɲɛ ma a ye nafa caman de ɲini ne ye n denw bɛɛ ka kalan sara la ne denw cɛw bɛɛ muso fura la n dencɛ ye mun wolo ani n dɔgɔninw ye mun wolo ani n kɔrɔkɛw ye mun wolo ni a bɛɛ u bɛɛ bɛ ne de bara parce que farafinna i woloden dɔrɔn t'i den ye ne ye denw fura la u ka kalan kɛra la u ye muso fura la u ye denw sɔrɔ a la u ka denkundi kɛra la dɔgɔninw taara n ye dɔgɔninw bila ka taa baara la jamana wɛrɛ kan la dɔgɔnin dɔw bɛ Amérique dɔgɔnin dɔw bɛ Maga a bɛɛ sɔrɔla an ka nin baara nin de la donc a ye nafa ba ɲɛ ne ye k'a sɔrɔ ni kun bɛ baara dɔ in na bureau kɔnɔ n kun t'o sɔrɔ a ye nafa filanan mun ɲɛ n ye fana ni jɛgɛ baara in y'a to n ye diɲɛ bɛɛ yaala diɲɛ tɛ yen ni Amérique yɛrɛ tɛ diɲɛ tɛ yen ne ma taga yɔrɔ continent tɛ yen ma taga mun kan a tɛ yen sabanan ye mun ye a y'a to n ye diɲɛ mɔgɔniba bɛɛ dɔn a y'a to hali n ye yɔrɔ wɛrɛw défend jamana wɛrɛw kan mun tɛ n ka jamana yɛrɛ mais musow tɔgɔ la ani mɔnikɛlaw tɔgɔ la n y'o défend mɔgɔw nana n ta ka taa u ka mɔgɔw kalan
jamana wɛrɛ kan donc n ye nafa caman sɔrɔ a la n fa. Nakɔ baara ni jɛgɛ baara y'a to Madame Sire Bara Fatumata Jallow kɛra mɔgɔba ye Mali la ani diɲɛ kɔnɔ. Madame Sire Bara vraiment muso don, muso cɛsirilen don, muso baarakɛla don. N y'a dɔn a n'a ka kalan a bɛ a y'a suganti ka taa baara kɛ togoda la ani togodala musow ka baara kɛ. A ye baara k'a yɛrɛ ye, a b'a dɔn a kan ka min kɛ. Hakilina min mana n'a la a b'i cɛsiri o hakilina ka sira sɔrɔ. Bi ɲɛ b'a la denmisɛnnin bɛɛ bɛ ka na an ka baara in na sisan, jeunesse bɛ ka na an ka baara in na, fɛn ye mun ye ne nisɔndiya kosɛbɛ et c'est en train de me marquer jusqu'à présent. A diyara n ye kosɛbɛ parce que ni denmisɛnninw m'aw sen don cikɛ la, cikɛ bɛɛ Mali tɛ bɔ nɔgɔ la parce que Mali jamana o jamana n'a denmisɛnnin de ka ca n'a makɔrɔba ye n'a ma balo ko jate minɛ a tɛ ɲɛnabɔ, a tɛ bɔ nɔgɔ la. Balo de tant qu'il b'a san kɔfɛ i bɛ kɛ jɔn de. Fatumata Keita b'a yira ko Madame Sire Bara ye misali ɲuman ye wa a bɛ tila k'i kanbɔ togoda musow ma. Madame Sire Bara kɔni ye hakili la misali de don. Ni ko femme modèle de don. Musow ka kan ka jateminɛ k'a a kan k'a ladege walasa u fana bɛ sira sɔrɔ. Vraiment bonya b'a kan, ne ka bonya b'a yɔrɔ la. Ne bɛ n kan bila togoda la musow ma. Ne yɛrɛ y'u dɔ de ye o, u yɛrɛ b'a fɔ ne y'u dɔ de ye o. Ne bɛ yen, ne tɛ yen promotion la fɛn ninnu na, u k'a dɔn k'a fɔ ne n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ne b'u ka bila la. Hali sini n'u nana ko an ka fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ se k'a to olu bɛ lafiya sɔrɔ u ka baara kɔnɔ, n sigilen bɛ k'u kɔnɔ. Madame Sire Bara ka baara sababuya la a ye jɔnjɔn caman sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Muso min don vraiment a b'a dɔn a bɛ min fɛ. A dun m'a dan a yɛrɛ kelen ma. Madame Sire Bara bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka mɔgɔw dege baara la. A ye muso caman dege Mali kɔnɔna la mais a taara hali kɛnɛma par exemple Rwanda ninnu na ka taa musow former a ka dɔnniya la a bɛ se min na. Juru sɔrɔli o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. Bi aujourd'hui n'i ye wari di ne yɛrɛ ma ne bɛ se ka mun kɛ Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Diɲɛ bɛɛ bɛ fɛ ka na yan, bɛɛ bɛ fɛ ka na kalan na bara, bɛɛ bɛ fɛ ka na formation la mais an ka centre tɛ se k'a bɛɛ ta. Maintenant i tɛ se ka taa juru ta banque la ni garantie t'i bolo, dugukolo garantie, titre foncier garantie o t'a anw bolo. Dumuni ka gɛlɛn, aliment poisson ka gɛlɛn, jɛgɛden ka gɛlɛn, jɛgɛ dumuni ka gɛlɛn mais an bɛ gouvernement fo hali sisan nin kalo na u ye dumuni ba d'an ma fu subvention na k'an boloma dɛmɛ n'a ye sécurité alimentaire magɛnni na. A m'a kɛ tile kelen a ma wuli nin na o, a wulila de dɔɔni. N'i y'a ye mɔgɔ min wulila dɔɔni fo ka se a bɛ hakɛ min na bi o kɔrɔ ye k'a fɔ o tigi ye muso ye, o ye mɔgɔ cɛsirilen de ye, o ye baarakɛla de ye. Kabini n'a y'a ka kɛnyɛrɛye baara in daminɛ Fatumata Jallow bɛ k'i kanbɔ sifinnakaw ma o ka don a ka baara in ɲɔgɔn na. Muso don min bɛ k'i cɛsiri halisa togoda musow dɛmɛni ko la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Wa laɲini min b'a la halisa o de ye bozedenw ka kalanni ko ye. Hali n'a y'a sɔrɔ a ye gɛlɛya caman sɔrɔ a ka baara in na a y'u kun ka tɛmɛ u la walasa ka kɛ misali ɲuman ye maaw bɛɛ bɛ min ladege. Sisan an ka jɛ ka jamana kɔnɔ kibaruyaw ani kɔkan kibaruyaw lajɛ teliya la Fatumata Darame fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru arabado septembre kalo tile 5 ministre ka ɲɔgɔn ye mun kɛra y'a yira k'a fɔ ko polisiw fo ka taa se sapeur pompier mɔgɔw ma ko bɛna minantigiya kɛlɛkɛminɛnw na ka jate sɔrɔ su fɛ ka da jamana lahalaya kan ni jamana lakanabaliya kan. Hakilina jiginna ni kumakan y'u fɔra Assise nationale de la refondation wagati. Burkinakaw fɛ yen Capitaine Ibrahim Traoré ni ale fanga dafiri kɛ septembre kalo tile 30 kɛra Burkina jamana kuntigi ye octobre kalo tile 5 a y'a yira k'a fɔ a ka kumakan kɔnɔna na ko ale bɛna jamana kunkan ko minnu bɛ sen na ko k'olu ɲɛnabɔ fo jamacɛ fanga sigili la kalo 8 kɔnɔ fanga dafiri 2 de kɛra Burkina jamana kɔnɔ. Kɔdiwari kɔfɛ ministre mun ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛ ko ale ni togodaw ka taga ɲɛnabɔli ma ko bɛna Kwasi Adjumani y'a yira k'a fɔ ka kumakan kɔnɔna na ko kafe ni kakao sɔngɔ bakuruba bɛna miliyari 140 de ma a ye sɔngɔ kura fɔ kafe ni kakao ko kan ni o ye 150 fo ka taa se 280 ma kumakan ninnu fɔra octobre kalo tile 4 ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsi kafe ni kakao ma.
Union européenne y'a yira k'a fɔ alamisa don ko ɲangini 8 bɛna ta ka ɲɛsin Irisi jamana ma ka d'a kan Ukraine dugu dɔw minɛlen no u fɛ. Union européenne y'a yira k'a fɔ tuguni a ka kumakan kɔnɔna na ko ni ɲangiri ninnu bɛna ta ka ɲɛsin Irisi jamana kuntigiw ma u n'u ka sɔrɔ kan ani fɛnɛ ka Moscou kɛlɛkɛcɛw ka fangaw dɔgɔya. Ni ne bi dansigi aka bi dɔgɔkun kibaru la ani ce aka ɲamadali la an b'a fɔ a kan bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.